Fenjugu o te wolo fenjuma na ni sabute amunu banle jian fantan ani nani befe anga fuli waye depuis aw sigoro la ni aw ka wakati kunafoni o sele Malikunafoni jabarani kan ayo bismillah. Kunafoni adam la sa ameta moti koni marala moti mara fanjuma yere ameta yuwaru koni fanfe yuwaru fanfe dugu shi koni te no na bora yuwaru yere la jafara wale keba koni kelente ka sharia ta ka dugu kono mamunu koni segere o sharia yere koni e juma yesa o koni geleno ka jago ya dugu kono ma be koni ka yera ka foko musula ka be koni be burumisi de koni do ka damne sen koni na fo ikungolo la o be koni datugulen ka ye fo ka dambo nyedinge koni fla doron koni na o yere koni ko fetuguni sa o jafara wale keba nun koni no ka sharia ta tuguni ka ke ka chela ka fana koni segere o koni sharia jume sa ka yira ka foko chela ka be koni ka jagari koni bo ni chela ka min koni ma jaga yere koni bo sa busan koni na tai kama no ye sharia busan yi o koni ko fe tuguni yira kele no ka fo na dambora yuwaru koni yere dugu koni kono na la dugu shite moti mara koni na ni sharia koni tiga boli dugu min koni ka o koni okumu kono na la sa dugu la dun koni gele no ka wulu le tata ka ke ka nga fanga tigila ma koni segere wa wuli ka de mendo ma pour que ni ngoni jadi mo nu me se ka bu dala to ko min gonina wara kono ko fesa ama wuli ka se anga jamana chake da baro ma na be fo mako ministère de l'administration territoriale et la décentralisation olu koni kele no ka wuli data ka ke ka malien dingo ni be segere ka yira ka fo ko ma koni ka wete ka sebe koni de mabo ko ici koni de kuma se il faut fa mata ka yira ka fo ka damna afrikalo na ta koni na yani me kalo fene koni bangu mache malien koni ma million gele nyongo koni ka wete ka sebe koni na se ka bo olu koni mina ka yoro mina sa obina ka anga komini meri ba konina ikonna wuli kaseni ka papi yo pour que ikonna wote ga seben koni mese ka bo kadima to komina ka kena nga jamana nyama kala filmi nganga ke samba fla ani muwa ani fla nata koni kono la jagulu bami ngoni be jien kono na be fama la cour pénale internationale CPI olu koni geleno kangana ira taka ke kama usegere mamunu nyira koni kera victime ye damed alfadi almadi koni ga ko koni kono nala o ngana ira koni yera te do were geleno ka war mugude koni ta ubuna ke ga man nun koni deme war mugu mu yera koni bita jo milliard kile ana kunga fena o war mugu yera koni dili ogumu yera be koni mina ke bamako koni dugu koni kono nala bi amta ko kan kibarula amta ko wara dugu koni kono la ko wara ko koni kamana ganano ko sobe kada ka jafara wale ke ba koni kare no ku ka dugu koni segere jafara wale ke ba nu nyere ma bi woro koni boyango koni bina u ka dugu do koni ka dugu mu nyere to ko ka folo u koni bine dugu nga sa u zandra mu kelen koni bone anina kazara mu kelen fene koni jogi o jafara wale ke ba nu nyere koni bora Burkina Faso yere koni de fanfe ambalma Malikunafoni jabarani laiba ni no koni kunya ka wakati kunafona ko la sa ma Bamanakan adenga na balma ke Amadou Samba gisefe o kambe anyo merema